maaw nana ka bɔ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ani kɔkanna na u ni jamanakuntigi u ɲɛ bɛna na kɛ naani ye yaasa ka se ka dialogue kuncɛli baaraw a kan ka tɛnku cogo min ka taa tɛntɛn cogo min an na dɔ fɔ o fana na Amara ko n'i y'a mɛn k'i kunna ka di i n'i kunkolo de sira kɛlɛ tɔgɔtigi cɛfarin a b'a mada o ye dɛ k'i sigi musokuluw cɛla k'a kɛ kumaba ye o ti maa kɛ cɛ ye dɛ cɛ jamu ye kɛwale de sɔgɔmada in na Amara a ye bɔ an ni wolomasiri tabaw cɛ l'armée malienne bi la armée tɛ degun ni magwan cɛsiri ni timinanja wulikajɔ ani barika o armée an bɛ tanu ta ka ɲɛsin olu ma bi k'u fo ka segin k'u fo u ka cɛsiri n'u ka timinanja n'u ka wulikajɔ la Amara armée n'i y'a mɛn k'i b'a fɔ ko i ka fanga i ka jamana i b'i sinsin fɛn minnu kan n'o ye ntulomaw ye armée ye o dɔ de ye jamana kɔnɔ tiɲɛ don waati dɔw la maaw bɛ fili nka an kana ɲinɛ k'a fɔ furancɛ fanga o furancɛ fanga k'a fɔ ko min ye fanga o fanga n'a sigira an fɛ yan bɛɛ lajɛlen y'i seko kɛ an ka armée ye a bɛɛ lajɛlen y'a kɛ k'a kɛ n'a ka hakilina n'a ka faamuya ye nka an bɛ Ala de fo ka Ala barika da sabula o armée a taara sira o sira fɛ a sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ la n'a fɛɛrɛw n'a waatiw n'a cɛw ye an y'an dugu dɛgɛ ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔna na ni an ka armée ye Ala ni cɛdenw ka wulikajɔ waati min na an tun b'a fɔ ko général Kafuguna ninnu Pangasi Sangare n'o ye Keba fa ye ka na se Cheikh Jarama n'o ye Igor fa ye Sɔrasi minnu n'o ye Menkɔrɔ Kanew ye a la belebelew Lasine n'u bɛɛ lajɛlen tɛmɛna yan Amara o armée kelen o de filɛ nin hali bi waati dɔ la Amadu Tumani Turew Musa Traorew ka na se général cɛkuraw ma hali finitigi wɛrɛw kundaw Ɲame Keyitaw min ye Anatole Sangarew ye Sulemani Yakuba Sidibew Amara a ka ca bɛɛ lajɛlen y'i se kɛ jamana in ye i seko n'i dɔnko la minnu bɛ lahara k'Ala ka lahara sɔn sumayaw ye bɛɛ lajɛlen bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ kan o sɔrɔdasiw bɛ ka kimɛli min kɛ nin waati in na Amara jamana bɛ ka taa n'o sira de ye basigi ni lafiya maaninfinw bɛ se ka ko faamuya cogo min n y'a mɛn sɔrɔdasi dɔw da ko maa bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ ni marifa ye ko fo k'i sigi a dabulu kan o kɛkun ye min ye kɛ sɔrɔdasiya la waati dɔw la tiɲɛ na degun yera u ka baaraw la majɛw yera minɛnw ma sɔrɔ ka d'u ma an kun bɛ kule su ani tile nka nin waati laban in na an ka fɔ tare Ala ni hakilina ɲuman minnu bɛ sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen bolo ka se k'an ka jamana bila sira kan sira min na an b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ maa wɛrɛ bɛɛ nka an mago bɛ an yɛrɛ la yaasa an ka siniɲɛsigi baara kan ka se ka kɛ nin waati in na sɔrɔdasi minnu bɛ ka fanga mara u ko de ko an bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ɲini an bɛ sɛnɛ kɛ an bɛ jago kɛ an bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka dɔn k'a fɔ k'an bɛ yen baara o baara la maa si tɛ Ala ye fili bɛ ye a la degun ni magɛnw u ye deliliw kɛ ka maaw yɛrɛ sɔn jamanadenw yɛrɛ ka da la k'a fɔ ko baara bɛ ka kɛ waati ni waati u tun bɛ maramafɛn minnu mana san u b'u bɔ k'u yira jamanadenw hakili bɛ se ka sigi cogo min bɛɛ minɛna yan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ armée a ye baara min kɛ Kidali taama dugu maa la Tesalit ni Aguelok nin waati in na baara min bɛ an n'an ka jamanaw dancɛ la fo ka taa an bolo di an ni jamana wɛrɛw ma Burkina ale ni Niger y'o misali ɲuman ye a saraba taba an ka wolomasiri tabaw don Amara an kana sigi a kuma la yɛrɛ pankuru na sanfɛ o kɛlɛkɛli la duguma o baari la o de la an yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ bi laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenw b'an bolo sabula an ka dugu fan caman fɛ maaw bɛ kule la maaw bɛ degun na maaw bɛ magwan na su ani tile jɛnɛ kɔnɔna tɛ jɛnɛ kɔnɔna ye Masina kɔnɔna tɛ Masina kɔnɔna ye Dogofiri tɛ Dogofiri ye Farabugu tɛ Farabugu ye Tɛnɛnku Yuwaru Deboyi Aka nin fan caman fɛ ani dire ninnu maaw bɛ wele la
ali sɔgɔmada in na amara min ye Gawo kɔnɔna na gunzirikaw u ko ko gun dɔ b'u fan fɛ Bamaciwale ni ɲugawale kɛbaw dagayɔrɔ kɛra yen ye yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin na armée hakilina kura de ta jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnni o de bɛna na sigi o tɛ ɲɛ fiyewu fo baara taabolo ni baara kɛcogo o ka falen jɛkulu in a baara n'a nun doni o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra maaw ye amara yan bɛ foli bila sɔrɔdasi minnu dalen no cɛncɛn kan sɔrɔdasi minnu kɛlen no k'u ka denbayaw bila sɔrɔdasi minnu kɛlen no ka fɛn bɛɛ lajɛlen to yen nin waati in na ka kalikasiɲɛ kɛ ko u b'u ni di e ni ne n'a fɔra ko dɔ nana jɔ da la k'a ye mugu ci hakili la anw na bɔ danfa wɛrɛ ɲini an yɛrɛ la min tɛ da in ye nka olu b'a dɔn ko mugu bɛ ka ci yɔrɔ min faali bɛ ka kɛ yɔrɔ min u bɛ tila k'u ka minɛnw cɛ ka taa ye sabula u jigi ye jamanadenw ye an bɛ taabolo min ka bi sɔrɔdasi kunda sɔrɔko ta fanfɛla la u hakili sigilen don minɛnko ta fanfɛla la u hakili sigilen don donfiniko ta fanfɛla la u hakili sigilen don dumuniko ta fanfɛla la u hakili sigilen don min ka gɛlɛn ni nin bɛɛ ye n'o ye i ja ye hakilina ɲuman bɛ u la bi kɛnɛ kan maa minnu y'o kɛ an k'olu fo k'u waleɲuman dɔn yaasa dɔ ka se ka fara an ka se kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma amara bi sɔrɔdasi cɛtaw bɛ sen na bi maaw bɛ minɛnw bɛ ka san hali surɔ minɛn dɔw jiginna an da tɛ se ka don a bɛɛ la k'a bɛɛ lajɛlen lakali suko ni dugusajɛ cɛ sabula kɛlɛ fɛɛrɛw ka ca kɛlɛ taabolow ka ca labɛn minnu kɛlen don an bolo k'an ka dancɛw kɔlɔsi cɛ minnu b'o la an k'u fo dɛ sanayɛlɛ pankuru maaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo n y'a lawula kama bi amara n ti maa tɔgɔ fɔ sabula sɔrɔdasijɛ yɛrɛ ja ye o de ye olu b'a fɔ ko anw de n'aw ko tubabukan na ko nu o fɔtɔ i tɛ se ka amara tɔgɔ fɔ i tɛ se ka ne tɔgɔ fɔ i bɛ bɛɛ bɛrɛ la ka bɛɛ maa bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ o de ka ɲi ni maa kelen talen a tɔgɔ maa ye lawuli kama don yaasa maaw k'a faamuya n'o tɛ an ka renseignement maaw olu fana bɛ cɛsiri min na bi taabolo kura min b'u bolo fɛɛrɛ mun tigɛlen n'u fɛ u bɛ mun kunbɛn su ani tile police de militaire police de frontière sapeur pompiers eaux et forêts a tɔ bɛɛ lajɛlen bi hakilina min bɛ u la hali ka taa se surveillant de prison ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma kɛra amaraw bɛ sinsin ni mun ye jamanadenw ka danaya jamanadenw ka sɔn jamanadenw ka muɲu jamanadenw ka musaka o de bɛ ta ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ n'olu ma sɔn an filɛ fɛn o fɛn na nin ye a si tɛ ɲɛ sɔrɔ i bɛ wasa dɔn bi ya bi wasa i b'o dɔn fɔlɔ ni mankan kun kɛra Bamakɔ yan anw ka kɛlɛkɛ kɛnɛ kan a bɛ yobo yaba nka bi mankan tɛ dɛ tulogɛrɛ yɛrɛ bɛ min mɛn o dawuli Bamakɔ yan min ye cɛw ye u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la u b'u ka baara kɛ sabula u b'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen n'a taasira don désordre min tun bɛ kan kɔnɔnaw la n'a b'a fɔ a ma tubabukan na ko indiscipline o dɔgɔyara bi kosɛbɛ wa caman bɛ ka bɔ a la sabula gardi a b'a dɔn a dɔ wɛrɛ min ye caporal soldat lieutenant sous-lieutenant capitaine colonel général bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ i kan ka min kɛ bi armée kɔnɔna na amara o de la sɔgɔmada in na ko a ka kan an k'o u ye u y'an dɔ ye an yɛrɛ y'u dɔ ye jamana na bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ don nin waati in na u bɛ ka min kɛ anw bɛ caman kalama ala kuma dɔ an tɛ se k'an da don a dɔw la terroriste min fara o don risque min tara a la maa caman t'a kalama nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka wuli ka maa yɔrɔ dɔn ka taa nɔfɛ an sen na a gwango jugu dɔw u ko ko ayi ko maa wɛrɛ de ye cɛ faga an k'an ka armée dɛmɛ an ka senkɔrɔma don halisa min ye armée a bɛ minɛn min kɔnɔ a ka t'o kɔnɔ a ka baara bɛ kɛ cogo a k'a kɛ ten minnu b'a ko kunna a ɲɛmaaya n'a miiriya bɛ bɔ minnu na minnu bɛ duguma minnu bɛ sanfɛ minnu bɛ cɛmancɛ la bɛɛ lajɛlen k'i jija sabula ni armée ɲɛna fɛn na an bɛ segin ka na Bamakɔ nin ka d'e ye dɛ ka n'i ka tenue don a fɔra ko civilité tenue don tuguni ko civilité tenue don tuguni min ye dialogue ye furancɛla an ko an tɛ Algérie accord la bila ye don min na n'a fɔra an tɛ nin na an bɛ min na o filɛ nin ye mun kan ka kɛ Kidalikaw ko cogo di Tawudenikaw ko cogo di Minakakaw ko cogo di Moptikaw ko cogo di Gawokaw ko cogo di Sevarikaw ko cogo di Tombouctoukaw ko cogo di Sankaw ko cogo di Kucalakaw ko cogo di Sikasokaw ko cogo di
bugela ye mun ye bɛn yɛrɛ bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ cogo min Asimi ka hakilina ye nin de ye nka a ma maa bali a kɛnɛw kan fana i nikan ko i n'a fɔ anw Kayikaw ko terrain ko Kucalakaw ko u ka ikoma Buguninkaw olu y'a yira k'a fɔ ko yiriwali ni lakana ka kɛ yaasa mara ka kama bɔ mara ka se yɔrɔ caman na Kitakaw fana y'o ɲɔgɔnna fɔ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ nka amara yani an ka se jɛrɛ yɛrɛ kuncɛli kɛnɛ kan ni bɛɛ lajɛlen kan ka na ntɛnɛndon i b'a ye k'a fɔ ko fɛn kelen min bɛ yen ni maliyɛnw bɛɛ y'o laɲini k'a sɔrɔ ko sɔsɔli tɛ a la fiyewu o ye lakana ye filanan ye yiriwali baaraw ye sabanan an ka se ka kɛ an yɛrɛ ye ka jɛ k'an ka baara kɛ m'a fɔ a tɔw ta ye dɛ ne ye min faamu wa i b'a dɔn dialogue in sinsinna yɛrɛ kɛra min ye n bɛ n'o f'i ɲɛna bi maliyɛnw de sɔnna ka taa kɛnɛ kan zen ta maaw nana a la n'i ma taa kɛnɛ kan i tun t'a dɔn ko u nana wa min fana tilara ka k'a diyamayɔrɔ ye hali minnu ko k'u tɛ taa n'u ye jamana maraka kɔrɔ u wulila ka s'a bɛɛ ma u k'u fɛla n'u hakilina di hali n'o y'a sɔrɔ u hakilinaw olu ni minnu bɛ ka nin baara kɛ olu hakilina tɛ kelen u y'a bɛɛ salo wa n'Ala sɔnna a ma ntɛnɛn nata o bɛna bɛnɛgɛmɔ k'o yira jamanakuntigi la min ye jamanadenw ye u n'a lajɛ mun bɛ se ka ta mun bɛ se ka bila baara bɛ se ka kɛ cogo di baara tɛ se ka kɛ cogo di min ye dialogue ye ale kuncɛli baaraw n'a bɛ fɔ o ma ko phase nationale o bɛ daminɛ ntɛnɛn Bamakɔ CICB la ka taa ban juma nata in baara daminɛ don min ye jamanakuntigi ye ale bɛ kɛ kɛnɛ kan a kuncɛ don fana rapport min bɛ di a ma n'o ye rapport final ye o fana bɛ d'a ma juma wulada fɛ Lazara mana tɛmɛ Bamakɔ CICB la baaraw mana na kɛ cogo min na su in na ani dialogue mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ débat fana kɛnɛ kan olu fana bɛna na ɲɛfɔli ka an ye amara maaw bɛ se k'a faamuya cogo min an ko kunu baarakɛlaw ka lafasatɔnw olu kun tɔgɔla don kun ye kunungo ye n'o ye baarakɛlaw ka don ye 1er mai hukumu kɔnɔna na min ye syndicat ɲɛmaw ye u ye foli ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma ko sabula nin waati in na min ye baarakɛlaw ye u ka hakɛw olu caman dafara an ka jamana kɔnɔ ɲɛnajɛ in kɔni kɛra fɛnw ye min ye Bamakɔ kɔnɔna na yan conférence de presse conférence débat kɛra a ko la min ye Union nationale des travailleurs du Mali UNTM ale ye défilé belebeleba kɛ bourse du travail la yaasa k'a yira k'a fɔ ko waleya minnu kɛra ko olu ɲɛna u ye wulikajɔ minnu kɛ min ye bɛn ni kelenya yɛrɛ ɲinini ye baarakɛyɔrɔw la ko olu bɛ ka sabati u y'a yira fana k'a fɔ k'an ka jamana kɔnɔna na ko tiɲɛ don degun bɛ yen nka degun ninnu an bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'u kɛ ɲɛtaa ye baaraw ka se ka kɛ Yakuba Katile y'a yira kɛnɛ ka défilé la ye ko bi tiɲɛ don gɛlɛya bɛ yen degun bɛ yen nka o bɛɛ n'a ta min ye gouvernement ye a sera ka wuli ka jɔ kɛ u ye bɛnkan minnu kɛ u y'u tɛgɛ nɔ bila pacte social min na fana a nafa tɛ ka se INTM dɔrɔn ma dɛ lafarajɛkulu fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i niyɔrɔ sɔrɔ a ko la Katile y'a yira k'a fɔ k'olu ka ɲinanta in k'u y'o bila hukumu min kɔnɔna na hakɛw ka se ka olu sinsin ka dɔ fara olu kan u bɛ se ka taa ɲɛ cogo min a kɔni ye bonyamasegin kɛ u ye fɛn minnu sɔrɔ u ka kɛlɛ kɔnɔna na n'o y'a to u sera ka sinsin ka jɔ u jɔyɔrɔ la min ye Yakuba Katile INTM ɲɛma an ka jɛ ka ale lamɛn kunungo minnu min a b'anw hakili jigin waati jan dɔw tɛmɛr'o la k'a sɔrɔ an tile tɛ minnu dɔw tɛmɛna n jɛ baara kadiri kɔnɔna na u sɛgɛnna lafiya kun t'u ye sara ɲɛnama t'u ye mɔgɔw de sɔnna ka kɛlɛ kɛ k'u ni di yalasa faamuyali kɛ k'a fɔ baara kɛ kan ka kɛ adamadenya hukumu kɔnɔna na a mana kɛ cogo o cogo nafa bɛ ɲini baara la tɔnɔ bɛ ɲini baara la mɛ a kɛnɛ kɛ sababu ye i ka tɔnɔ ɲini t'o la i ka nafa ɲini t'o la a kɛ dɔ fana mago sa a kɛ sɔrɔ dɔ fana ta tiɲɛ donc hakili jigin bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen la ni bi don in sera k'a dɔn k'a fɔ dɔ kɛra mɛ hali sisan bɛɛ ni tile don anw ta ye an bɛ tile min na bi o ye ko kura wɛrɛw nana gɛlɛya wɛrɛw nana yɛlɛma wɛrɛw donna kow la peut-être kunun dɔrɔmɛ 20 kun bɛ dɔ bɔ mais bi i bɛ taa sɔrɔ 20 t'o bɔ an bɛ don min na bi kɔrɔlen an bɛ se kɛ revendication kɔrɔw k'u labɛn k'u da kɛnɛ kan mais Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi a bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ bi an t'o kɛnɛ kan min kɛra fɔlɔ n'o ɲɛnabɔla k'o jaabiw d'a ma jaabi ɲuman wɛrɛ la o bɛ se k'an wasa waati in kɔnɔ yanni waati wɛrɛ cɛ peut-être san nata in cɛ an ka tila k'a lajɛ an bɛ se ka hakilila wɛrɛ minnu ta donc
ministre qui kuma na so mai na no ye ministre du travail la fonction publique en tout cas aya mara rassurer UTM ke côté là ka jira accord benu temna ni nyonche depuis le 5 février 2021 a mise à niveau be keke do nyana bola ke ban do to ye doni do fana minu be ko fa be na ke nala kono nala sona ma santuri kono na o bebe na sara sara don ye femi anwere no soja Yakuba Katile INTM ale secrétaire général kunu bourse du travail la défilé banen ko fe aye kiwariam di ORTM mauma ya saka saka nyefoli ke u ka tabulu nu kan nabulu ka anu u ye ni soja min soro anyo de fo barakelaw kan da fasa ton ulu uye do nyenamaya central saba no ye INTM nyogona al nasro INTM ya bela belebele system ni Amadou Amion Gino yo nyemai CDTM ni Dedo Ousmane Traoré ni Alebe Sidibé la kawka sigila ale yo nyemai ale ni CMT no ye Madame Kadiatou ale yo nyemai ulu jera kunu ka baro sigike CICB la waforo ma ko salle de presse belebele ba en konnana ministre segin tumo ulu fana ta kenaga inafo segin kuma INTM ta kenaga ntogomi ka baraw deme ka tu deme ka barala ani nyeneje na baraw ye talike mina o ye barakalaw ka hake beni kiliyan me anga jamana kono anga jeka Amadou Amion Gino la ani baradege kuna o kumba keneka barakalaw be minini angoke anga bolo di nyoma nan anje plateforme créée fen dama do biye benaka hakili do nani hakili fali min bi se ka barakalaw deme angota en charge central saba o yuka bolo no si ni papier na syndicat libre ani autonome a chama ye papier uchi o ba fe ka doala ni ala sona ni mois de mai ni mois de juin ni bara ni be continuer de conseil national ni papier be na olu de fe folo o commission de ba examiner en sonna o de la kata papier ni pacte de stabilité signé gouvernement bu remercier fana ujera kumamna ni sereo ni yema ku yedegum bla malika ujera ka fo be gouvernement alaje bara condition de travail ani grève chama munu migake ko nunu dabla folo aywa ni tuye Amadou Amion Gino kala do ye u kongo ko chedo Bamako konna na nyenejo kera marate ulubulu mi ko ni jirani discours baw ye u jirani jero bela jilenyi nga ulubulu sirawere kanga do premier mai koro minte dunu ni tegele ni balaye ko taka ofo do fana ya yira ko bi ko minye shifina ka uye nulu beta baraka ro la ko fuluka kala ma labolike wa mamunu fana be nulu faso ka chake dawla nulu be baraka ro la mau bismilali mau kumbeli kulu fana kanga kala o la ko sabla ko maje chamambe mamunu me jamana ko ka la tomi ni lakana ko saraka sigi senga ani ka uluga sarako la jaka do faroga sabula lube degun konnana waluga war bota ka chafana ko fana fere ka laje maître Muntaka Tall ka kene premier mai aleye bataki ci ama akoko bi ko bela jelen gon baro nga foko bara ani barakalaw ko luga donye premier mai ka korolena ta sibla ko abota ko nyesi syndicat ma kumate l'américain nga syndicat ulumuni ye kele minke o kele san keme ani bisabani nani ko oye biye sabula o kera san bakele ni keme segini bi konondon sana uye wuliga joke ya sa barakelaw kle kuru kara bara u ka bola ka ke seginye ko mali fana na ya chew ni muso ni demson ye wuliga joke ya sa baraka sega do berela ko bi ko ni ya ta ga jatemne maître Muntaka Tall ka kumana ko bara soroli oye degunye bara nyini ni ye degunye wakasega iyere tafana ko ye degunye ko ma am fana am baw ani demsenu munu be ni sebe mbu bolo bi ko ulu ka cha kosebe wa ulu ye mawye mamunu nga bara soro ka gele kosebe ka dun dolo no ka fo ka nga sega ambolo ni nyoma ka wuli ka joke ka chesrike ko fo jamana fambela jirenga do bere konana gouvernement ko ale ka nga do fara baraka bara dege ka ya sa mamunu be nulu be ta bara la ka sega udairi me soro be bara munu kela premier mai ko ambe ko nyene jega maître Muntaka Tall côté ko mali ko tana to ko sabula minye premier mai ko angana afoko ama andugo de ko mashi kelen o ka wuliga joni chesirite premier mai jonjon de ko bela jire ne kanga donga afoko mali fantane nani bela jire fe mali chena muso bela jire ko ulle wuliga joke maître Muntaka Tall ka fola alibi akoko ya sa mali den chena muso ikake maye ki jo ki chesiri
ka kɛ baarakɛyɔrɔ la ka kɛ jɛkulu kɔnɔna na ka kɛ kabilaw kɔnɔna na ko o bɛ se ka sɔrɔ cogo min ko fo an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko maa k'o de kan ka bila ko bɛɛ lajɛlen camancɛ la maa min bɛ se ka yiriwali kɛ sɔrɔ ko ta nasira fɛ maa min bɛ se ka yiriwali kɛ adamadenya ko ta nasira fɛ maa min bɛ se ka yiriwali kɛ seko ani dɔnko ta nasira fɛ ko o de la ko a ka ɲi bi an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'an kan ka kɛ maaw ye maa minnu bɛ bi ani sini an ka jamana k'o labɛn maa minnu bɛ yen fana n'olu bɛ kɛ yiriwali maaw ye maa minnu bɛ yen ni yiriwali fana sɔrɔla o tɔnɔ o kana dun u kɔ ko wa ko min ye adamaden ye o ka siniɲɛsigi mali kɔnɔna na ko o ɲinini o kan ka kɛ danbe ani hɔrɔnya kɔnɔna na ka kɛ ni baara ye baara min b'a to n'o o b'a bɔ nɔgɔ la ko ale bolo bi mɛtiri Muntaka Tall k'an kan ka an fangaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka yiriwali baarakɛyɔrɔbaw sigi min ye chantier baw ye k'olu dayɛlɛ min ye gouvernement yɛrɛ ye a k'a lajɛ sa ka dɔ bɔ a ka dépense baw la ka kɛ ni secteur privé o dɛmɛni ye baara ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min mɛtiri Muntaka Tall ko bonne fête ko ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Amara ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye colonel Asaba Jalo ye ale taara dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na a ye munumunu salo kɛ ka t'i ɲɛda Gabriel Touré dɔgɔtɔrɔso kan duguma dɔgɔtɔrɔso ninnu a y'olu caman fana lajɛ taama in senfɛ fana ani baarakɛlaw kumana a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni nisɔndiyara a ye min ye ko nka hali bi k'u bɛ se ka dɔ kɛ ko ka fara a kan baara in senfɛ fana dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaa intérimaire min bɛ Gabriel Touré kɔnɔna na ale kumana o kɔfɛ min ye colonel Asaba Jalo ye a yɛrɛ b'a kuma kuncɛ. an ye service dama yala k'a lajɛ c'est vrai service ka ca a bɛɛ tɛ se ka lajɛ donc an b'a fɔ service ma service d'accueil des urgences an y'o lajɛ se ka maladie 22 ɲɔgɔn sɔrɔ mais an donna kɔnɔ an ye maladie min b'a kɔnɔ yɛrɛ ka ca maladie 40 maladie 50 ye donc o bɛ difficulté dɔw de jira parce que ni maladie cayara il faut que dɔgɔtɔrɔ ka caya pour que ka se ka baaraw kɛ. politique visite tɛ visite baarakɛ visite de don k'a yira n'a ka fɔ ko degun minnu b'an kan o yɔrɔw de taara yira la o yɔrɔ minnu tɛ marché an ka imagerie b'o la an n'an ka musolajigi so b'o la ani an ka urgence an filɛ mun dala nin o ye dɔ ye mais n'i ko k'i ka ta problème bɛ service bɛɛ la mais dɔ de ka jugu ni dɔ ye. dɔgɔtɔrɔw bɛ baara la ko caman bɛ yen nɔ a tɛ se ka ye n'i bɛ mɔgɔ bila baara min na i bɛ baarakɛ minɛn d'a ma ka baarakɛ condition d'a ma dɔgɔtɔrɔ ninnu diɲɛ seleke naani ka furakɛli yɔrɔba ko pour que mɔgɔ 10 furakɛ fo dɔgɔtɔrɔ la mɔgɔ 23 de ka kɛ donc baara ka ca u ma baara ka gɛlɛn u ma an ye degun suguya ka ca mais u bɛɛ faralen ɲɔgɔn an nana an y'a lajɛ an bɛna lajɛ sisan n'an taara baara min bɛ se ka kɛ sisan min bɛ se ka kɛ kalo damadɔ kɔnɔ ani min bɛ se ka kɛ san caman kɔnɔ k'a ɲini banabagatɔw fana bɛɛ fɛ u ka faamuyali kɛ n'u nana dɔgɔtɔrɔso la u ka dɔgɔtɔrɔw faamuya dɔgɔtɔrɔ kelen bɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ 50 de b'a bolo ka furakɛ ne denyɛrɛnin don ne muso kɔnɔma don dɔw joli ta yɔrɔ yɛrɛ sira tɛ sɔrɔ adamaden baara si tɛ baara dafalen ye donc an ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ o la an ka ɲɔgɔn minɛ ni ala sɔnna ma laɲini foyi wɛrɛ tɛ mali dɔgɔtɔrɔw ni fɛnw na adamadenw ka kɛnɛya sabatili kɔ. kuma ɲɛna madame le ministre Amara ministre a ko a tɛna faamu ma dɛ n'u sunɔgɔla ka ɲin'u yɛrɛ kɔ yɔrɔ colonel don n'a ye tenni don ka se don min o kana balo la dɛ sabula sisan ale b'a fɛ baara ka ɲɛ nka o fana ni hakɛ min ka kan a ko k'a bɛna lajɛ u bɛ se ka bila o hukumu kɔnɔna na cogo min ye ministère de la santé mɔgɔw ye sa an b'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo min ye INPS ye SMSS ka taa se kanam ma ani direction de la santé ninnu k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa se dɔgɔtɔrɔsow ni dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma baara min b'u bolo ko halisa ko u k'u jija cɛsiri ani timinandiya la yaasa min ye jamana ye lafiya a bɛ se ka don banabaatɔw kan cogo min na Amara an y'a fɔ an ka kuma kɔnɔna na o conseil islamique du Mali diminen don ko sabula bɔlɔlɔ sira fɛ maa dɔ bɛ yen o kɛlen don ka kuranɛ ta k'a buruja k'a lagosi k'a fɛn a bɛ ka kumaw fɔ o tɛ bɛn olu ma u ye lajɛ kɛ nin kalo in tile 30 nka yanni olu cɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye silamɛ denmisɛnninw ye n'a bɛ fɔ o ma ko AGMD Mali olu fana y'a jira k'a fɔ ko fo fɛɛrɛ ni dabali de ka sɔrɔ maa minnu bɛ ka nin waleya ninnu kɛ u ka ɲangi fo ɲangini dan o conseil islamique comme ale cɛkɔrɔbaw ye olu ko k'u k'a to bi ni ala sɔnna ma alamisa olu bɛna na lajɛ kɛ waleya in a kan ka bila minɛn min kɔnɔ olu n'a bila o minɛnw kɔnɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ sɔrɔ a la cogo min
ko sabula u y'a ye k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin t'a filanan ye nin t'a sabanan ye anw de fɛ yan maaw b'u sigi bɔlɔlɔ kan min ye kuranɛ ye ko k'a buruja diinɛ bɛɛ n'a ka diinɛ don maa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka diinɛ baara kɛ nka an k'a kɛ ɲɔgɔn bonya ani karama kɔnɔna na i n'a fɔ jamana yɛrɛ b'a laɲini cogo min o conseil islamique kɔni ye nin kangaramada in kɛ ko n'Ala sɔnna ma bi u kan ka déclaration kɛ Amara min mana b'o la an na o da maaw tulo kan Gao ale marabolo kɔnɔna na kunun ko k'a dugu jɛ bi la n'o ye mɛ kalo tile 2 ye nɛgɛ kanɲɛ 20 waati jɛkulu marafatigi dɔw kɔni taara kin dɔ kɔnɔna na sa an sɔngokaw fɛ yen n'u b'a fɔ ma ko ani ce ale ni Gusiri Bazi Awsa o commune kɔnɔna na an sɔngo ani sekaw fɛ yen ko min ye maaw tun bɛ safo seli la u ko k'u ka safo seli jɔ maaw kɛlen ka safo seli jɔ u ye bɛɛ minɛ ka u bolo don u jufa kɔnɔ k'u mɔmɔ telefɔni tɛ telefɔni ye hali warijɛ bolola nɛgɛ u y'a bɔ ka taa n'a ye u y'a yira fana ko min ye Gusirikaw fana fɛ yen bamanciwale kɛbaa kelen ninnu u nana ka na baganw bɛɛ lajɛlen cɛ kin kɔnɔ ka taa n'a ye gun dɔ de bɛ yen n'o bɛ an sɔngo a ɲɛsinnen don an sɔngo ma u b'a fɔ ma ko Seyina ko maa ninnu bɛ yen dugudenw kɔni ko nin ye bandiw yɛrɛ de ye koyi k'u kɛlen ka t'u sigi ba fila de ni ɲɔgɔn cɛ yen sa ba camancɛ de la yen maaw ka fɛnw suɲɛnenw b'u bolo olu b'a ɲini armée fɛ a kana ka wuli ka jɔ kɛ yaasa Seyina gun n'o ye gun ye a ɲɛsinnen don an sɔngo ma bamanciwale ni ka wale minnu bɛna bin an sɔngo duguw kan k'u kɛlen ka taa ni baganw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ye yen jadisiw Abu Uzaifa ale ma fa wa k'u ye maa bila a nɔ na o fana ye Abu wɛrɛ ye Abu Nas k'u ye o bila a nɔ na o bɛ dan sigi an ka kibaruyaw la bi sɔgɔmada in na n'Ala n'a kira sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 ni nɛgɛw m'an sɔsɔ ni kuranko m'an dɛsɛ an nana maaw sɔrɔ yan sufɛ fana débat politique ale fana bɛ kɛ bi su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 Ala ka tile hɛrɛ d'an ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18